نعم. سورة النمل نعم. مكية 73 آية نزلت بعد السؤراء. سورة النمل عليه القرآن سورة مغاني ولو فلانا دي بنا نسيغنا دو جيغلا أمبي كنون سبا كلمة با كلمة كمي أني بي ورو أندرو حرف با ناني أني كمي ورو أني بي ولو فلا أني كنون الجيغلا ورمي ويمكان دي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسين. الله أعلم بمرادي بذلك. تلك أفوليون آيات القرآن ودي قرآن كآيوي وكتاب أني كتابك آيو مبين ni o bangali do wala no e bangali baye هدى kanado وبشرى ani ni sojado للمؤمنين liman ajonye الذين liman ajominu يقيمون be الصلاة salijo anyema ويؤتون be الزكاة jagade anyema وهم ala ulu بالآخرة illa rai هم ulu tigi يوقنون we dangane anu fanaye إن الذين maminu لا يؤمنون no lo teli manaya بالآخرة illa rai زينا أعمالهم zayanna anye uluga baro masiri uyeno bara chejuguye وهم alhala ma ulu يأمهون ube kunasiri أولئك الذين ulu de moye لهم سوء العذاب illa zaba juman boluye وهم alhala ma ulu بالآخرة illa rai la rala هم ulu tigi الأخسرون ulu de ma bunene unye فإنك emaul lamini تتلقى القرآن tulaqal qur'an ibi qur'ana kumbeli nyonya لدن حكيم kabo masakiri benen ero عليم no ya bedon bae إيه tumami قال موسى ika tuma tasi tumami ni musa ko لآله adonge uma no ya muso ye utatu utakintola ka bo mariana kana masr إني ne musa yi آنست نارا so mina tasmala سآتيكم mina auma kaminala بخبر ni kibaru ay آتيكم wala mina aula بشهاب qabasin biya بشهاب قبس di yelen tugulanye لعلكم adola ana yere laja فلما tumami جاءها na na tasmama نودي uya wele أن ukode بورك ga من bade kado mogola النار min be tasmala ومن ani mɔgɔ minnu tasuma kɛrɛfɛ سبحان الله sɛnɛ bɛ ala ye رب laare العالمين danfɛnw daba ma de ala ye يا موسى musa yo إنه i k'a dɔn ko ko n ye أنا ne de ye الله alahu ye العزيز alahu min ye se masa ye الحكيم alahu min ka kiiri bɛnnen do ألقى عصاك e k'i ka bɛrɛ bila فلما tuma min n'a y'a bila tuma min n'a ye bere in ye تهتز a b'a la ka lamaga كأنها a b'i komi n'a fɔ bere in جانون samisɛnnin dɔ والله a ka bɔn sa mɛ teliya la a b'i komi n'a fɔ misɛnman wala a ye yɛlɛma مدبرا ko dibaga ye ولم يعقب a ma segin يا موسى ala ko musa yo لا تخف kana siran إني bari ne لا يخاف المرسلون kiraw tɛ siran لدي nero إلا من fɔ mɔgɔ min ظلم n'o ye ndonin kɛ ثم ka segin بدل حسنا n'a y'a falen ɲuman na بعد موسى juguman tɛmɛnen ko فإني ne غفور ne yafabaga de hinɛbaga ye n ye وادخل يدك e k'i bolo dɔn في جيبك i ka doloki jufa la تخرج doloki kan kɔnɔ bolo in bɛ sin ka bɔ a بيضاء jɛlen من غير سوء n'a ma kɛ ni kuna ye في تسع a آيات y'an kɔnɔntɔ la إلى ka dɔrɔ فرعون firawuna ma وقومه a n'a ka maaw إنهم i ka dɔn firawuna n'a ka maa ninnu كانوا o kɛra قوما maaw ye فاسقين diinɛ bɔbagaw ye فلما tuma min جاءتهم ne anw ka kabako nanu ma بشرة a bilalen kɛnɛ kan o قالوا ko هذا ni min ye nin ye سحر nin ye kɔrɔtɛ de ye ni a bangalen dɔ وجعلوا
عدو we na karlige naye سيقنتها munni unya danganiya ظلما donin gama وعدوا ani yere bonya gama وانظر e ka fulelige كيف coyami كان عاقبة mi ceni kelaw laban kerawe ولقد آتينا داود wallahi abadi an ye dawuda sɔn سليمان ana denkɛ suleimana سليمان dɔnni na ni kiri ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani kɔnɔ kan وقال dawuda ni suleimani ko الحمد o barika datɔla ala ye ko tanu bɛ yen لله ala ye الذي ala min n'a ye an fasantiya nabimiya ye ani jinɛw kɔlɔni ani adamadenw kɔlɔni ani cɛtanu kɔlɔni ani kɔnɔkan mɛnni Asalijita. على كثير caman kan kamina ka jɔnw na n'olu ye limaniya jɔnw ye وارث سليمان داود suleimanu ye dawuda ka tiɲɛ ta وقال nabima tiɲɛ ti ta de nka ala ye suleimani garisɛgɛ a ye dawuda ka tiɲɛ ta nabimiya la ani dɔnni na n'o tɛ dawuda den kun ka ca nka min y'a ka tiɲɛ ta n'o tɔgɔ fɔra ka duuma ka fara a kan o ye suleiman de ye nam يا أيها الناس وقال da suleiman ko يا أيها الناس ya maw علمنا u ye anw ladoniya منطق الطير kɔnɔkan na وأوتينا kabako ten ko an ɲɛ b'a la anw bɛ kɔnɔkan don koyi ni kɔnɔ ko cu a bɛ min fɔ ne b'a kɔrɔ dɔn n'a ko ca a bɛ min fɔ ne b'a kɔrɔ dɔn n'a ko coco a bɛ min fɔ n b'a kɔrɔ dɔn a bɛɛ وأوتينا israɛliya kisa dɔ bɛ yan fahamana allahu aswata tayr ala ye anw lafaamuya kɔnɔw ka kan na a b'a kelen kelen fɔ ale ye darisu ye kalandenw bolo a nafa ka bon nko nka a ti dan kɔnɔ dama ma de hali sɛnɛkɛfɛn kɛra ani falenfɛn kɛra u bɛɛ tun bɛ sulemani kuma ɲɔgɔnya a b'u bɛɛ ka kuma mɛn a nana ko sulemani kɛra sigibaa ye kɔnɔ dɔ tɛmɛna n'a ye u bɛ taa kan segin na a ko a sigiɲɔgɔn ma ni kɔnɔ in bɛ ka min fɔ a b'a dɔn a ko n ma asalamu alayka ayyuhal malik a ko foli b'i kan faama min ni se b'a ye ani nabi ma kana bani israɛlakaw ma ala ye bonya d'i ma ka se d'i ma jugu kan ne bɛ taga ka dɔrɔn denw ma kɔfɛ n bɛna tɛmɛ n'i ye sen filanan la i k'a dɔn kɔnɔ in a bɛ segin ka na sisan nɔ sen filanan la o kɔfɛ a seginna a ko ma a ko kɔnɔ in b'a fɔ ko asalamu alayka ayyuhal malikul musalli n'a y'i ja i ka diɲɛ ne ye n ka baara kɛ n denw kan fo u ka kɔrɔbaya o kɔfɛ n bɛna i ma i ka fɛn baara ni n ye ni o y'i ja sulemani ye o kibaruya ni fɛn ye ni kɔnɔ y'o fɔ a jɛn'a ye a taara a ko sulemani a tɛmɛna coro balen kan coro balen tun bɛ jiri dɔ sanfɛ a bɛ k'a kunkolo lamaga a bɛ k'a ku a bɛ k'o fana jɛngɛ sulemani ko a jɛɲɔgɔnw ma aw bɛ fɛn dɔn ni nin coro balen in b'o fɔ u ko ayi de ya nabi ɲumanlahi an t'a dɔn a ko a b'a fɔ de ne ye n damareden tilancɛ dun fɔlɔgɔ bɛ diɲɛ ko kan diɲɛ ɲɛ kan ne ma ko foyi tɛ diɲɛ la n'a y'a ja a ka hɛrɛ datugu bi fo sini olu tɛ fɛn lasago don o don sɛntigɛnjɛ don u b'u kama o ni kama u bɛ wuli ka u ka garisɛgɛ ɲini n'u fara dɔrɔn a banna a ko awa sulemani awa a delila ka tɛmɛ ni ɲani kɔnɔni dɔ ye a y'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ ye jan jɔ a ye a siranna sulemani ko a ma i cogo dɔn de
فقال الهدهد hududu ko يا نبي الله ya ala ka nabi ma هذا صبي ningo ne dimsen de tron ولا عقل له hagli retini fe فأنا أصغر به ne bi ga ila ala di ثم رجع سليمان azaro suleiman sirana akana na amina quoi mais kono re masra ko suleiman tara ka cila suleiman ni sagin batun dimsenin bena فوجدوه kono ni ba tegela bi ga tlonge na وقع فيه بالة صبي aya ما هذا suleiman ko kono ma ko ya kera di أتى وقعت بها يا نبي الله ko ma don fo ayin soro ne kun faratla de ja nyebe dimsen ne ko atlu ka gele ne tora faratla tora sina kamina قال ako ويحك فأنت ترى الماء تحت ako الأرض ay demseni nga jambe mina na ay bugurni ay buru mi fengore blaga ne bugurninte o be mina chogodi elu me jiye du golo jukoro أما ترى الفقه ek mana ema niye bogo jukoro فقال يا نبي ko الله yala ga nima إذا نزل القضاء أم ni ala ka البصر la tige jigina nye mi nganga la tige nye ka bale obi fia o ti fenye o de ko to mai nam وصاها ورشانا عند سليمان بن ako biri داود birin kasra suleiman yoro فقال suleiman سليمان ko أتدرون ما yala يقول biri be min fa ba don قالوا لا ko ayi قال إنه ako يقول aba fo de لذل الموت ay jinnu mi de fraju ayu mi وبنو للقرار lil mauti saya kama hal ni fraji mi bisa wa bun lil kharab la nana manzo fala ako abi jollani je aya jo abi ci وصاحت فقطة ako kono فصاحت kono misenin kasra فقال ako أتدرون ما yala تقول nin kono misenin mi kamin fa ba don قالوا لا ko ayi قال إنها تقول ako aba fo de ليت القلب dan few لم natara يطلق halu kunganu da وليتهم nataru la tumami nuyu da علموا ما ka fen خلقوا don له nuyu da o kama وصاح عنده tawsu طاووس kono kasra yoro Fakala. kono tluma ako أتدرون ما يقول akuma na abe kamin fa bo don قالوا ko لا ayi de قال إنه ako يقول aba fo de كما تدين ibe تدان bara min ge bisara no de وصاح عنده هدهد hududu kono kasra yoro فقال ako أتدرون ما abe min fa ba يقول don قالوا ko لا ayi de قال Ako. إنه يقول aba fo de إن من لا يرحم ma لا min tehina يرحم o tehina tigila وصاح عنده صر naam chorobleni kasra yoro فقال ako أتدرون ما yala يقول chorobleni me min fa ba don قالوا لا ko ayi de قال إنه يقول ako chorobleni ba fo de أستغفر الله يا astaghfirullah مذنبون ayya faddili ala fejinu gelaw فمن سمى النهاية رسول الله ko de صلى الله kosam عليه وسلم avec wara do la ko kira ko kanga na fa و- no qarhani Jegwani. je ko ne وقيل إن سرد do ko ale de والذي دل آدم على ale مكان de البيت mana adama kana ka al kawairola ولذلك يقال له السرد صلام nam وصاحت عنده طيرجي tadarjun nam طيرجي nam ako kon ga kasra ayoro فقال تدرون ما تقول ako yala bi mi fa ba don قالوا لا ko ayi de قال إنها تقول ako aba fo de كل حي ميت ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bi sa fɛn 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 ɲɛnama ye bɛɛ lajɛlen bi sa وكل جديد بال fɛn kura bɛɛ lajɛlen bi kɔrɔ وصاحت عنده قطافة naam a ko kɔnɔni kasara yɔrɔ فقال a ko أتدرون ما تقول a ko yala ka taa fo bɛ min fɔ a b'a dɔn n'o ye nanale ni nanale a ko bɛ kɛrɛ mun na kɛrɛ mun na Nala ni bornyeli. han Nala ni bornyeli. bɔrɔnyɛlɛ kɛrɛ mun kɛrɛ mun ne kala kala bujane kala na bɔnyɛlɛ kɛ bɔrɔnyɛlɛ awala nana le a kala bɔnyɛlɛ ma dɔn kɔni kɛ nala ale ay bismillah fi ma naam naam
عنده قطافة فقال نعم أتدرون ما تقول أبي من فويلا أبادوما قالوا لا ko an gwanta duni قال إنها تقول ko aba fode قدموا خيرا ay nyumangede تجدوه anay mi nyuma minge ba he ba soro nyede فمن سمنها رسول أكو الله ديكو صلى سنكو الله أفرقو عليه فنا وسلم كنا فوا. بها. وقيل dogo إن آدم خرج من ko الجنة adama boli arjene فاشتكى إلى الله ako تعالى nyana نهجه fingumbala فأنساه الله kono mi nya بالقطاف nyanaje ala e kono min dama ko nyanaje ko nin konondi وألزمها البيوت nam odi ko so baya leka chaso de kono bulo فهي لا bulo bulo no تفارق بني آدم إنسا نعم. لهم nam abi adama de nyanaje قال ومعها 4 آيات ako من aya كتاب nani الله. nyebe kono na ko aya nani dursulemba bulu لو أنزلنا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته كثر اللبام العزيز الحكيم. ko dursuleme kono bulo o aya en fana kanyi koy aya en kanyi kosobe tangala nyumane dum nam وهدرت همامة عند سليمان ko hamama tude ntufani nkasira suleiman yoro فقال ako أتدرون ما ntufani be min fawo badum قالوا ko لا. ayde قال ako إنها aba تقول fode سبحان ربي sena be ne may min kortale do عدد ما في السماوات fen jatla min والأرض. be sangolon duguma kolola وصاح قمري عند سليمان ngoro bale kasira suleiman yoro فقال ako أتدرون abe min ما fawo يقول badum قالوا لا ko ayi قال إنه ako aba يقول bode سبحان ربي sena be العظيم ne may min ga bon no المهيمن yengeli baye قال قاب kabu ko وحدثهم suleiman ye barabu ye فقال ako القرآن ngana ba fode يقول akwala اللهم ila an law إلا shara أن أشار. duanyu do emin be ushuru mina mogola jakwala ikolu danga ولا حد أن bon يقول bon kono bon ya wa ko kullu shay'in halikun illa waja شيء إلا وجهه. feme be halaki fala kelembe والقطاة تقول tu kono ni ba fo من سقط ni ma mi سلم. nyi dade ibe kisi والببغاء تقول choro ni ba fo ويل لمن bone دنيا be همه maye ni nyeo ti ga hame والدفدة تقول ntori ba fo سبحان ربي sena be ne القدوس. maye min sena ledu والبازي يقول ka qoqa ko akurode sege wal ba sege fana ba fo سبحان ربي وبحمده sena be ne maye beni makata ni وسرطان koro يقول karaba fo سبحان المذكور masamin ko بكل folembe مكان. ninne ko bela jelenye sena boy وصاح دراج عند tu سليمان sheni ka فقال, darajo tu sheni de ko sira suleiman yoro فقال ago أتدرون ما يقول ko la be min fo abadon قالوا ko لا. ayde قال إنه ako aba fo يقول de الرحمن arrahman على ala العرش استوى. arshtawa abode fo وقال النبي صلى على الله كركو صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم الديك إذا أكو صاح دنونغرو قال منكسي. اذكروا الله يا غافلون aba fo ko yala kofo ya nyina mawto وقال النبي صلى على الله كركو عليه صلى الله عليه وسلم. وسلم عن نصر أكو إذا دقا. صاح قال ni o kasira aba fo de يا ابن عادم أدم عش الدين. ما شئت fembalo no ija فأخرج illa الموتى banye sadi وإذا صاح العقاب ni ngana kasira قال في aba fo العبد من الناس la الراحة fiya bi yorma janna ka bo moma وإذا صاح القنبر kombaro ko ngama na kasi قال aba fo إلهي على إلى عن مبغض mama آل be ala kere ka محمد. somo juguya eko bedanga وإذا صاح القطاف قال nam ni aba choroni mana kasi الحمد آه، لله الحمد لله رب العالمين. فوق إلى تسلم. آخرها فيقول نعم. ولا الظالم بسم الله وقال سليمان كو يا أيها الناس يا مغو علمنا يا أون لدنيا منطق الطير كونو كانا وأوتينا ووتيا يا أنصون من كل شيء كمن فهم بلا جلنا هذا يقارني لهو أودي إيه الفضل فساونتي أيه المبين ni o bangale do fende nimbo de o foyte nimbo ma ko be fefela nabi ma ko be fefela fama ma ko be fefela abiba ambolo nam وأسر لسليمان جنوده ye suleiman ka kelegedenw fara ɲɔgɔn kan ye من الجن kamini jinɛw la والإنس ani adamadenw na والطير ani kɔnɔw la ala alama olu يوزعون u b'u jɔɲɔ u b'u fara ɲɔgɔn kan حتى ɲɛfɛlaw bi jɔ ka kɔfɛlaw kɔnɔ
ata futumami no nana واد النمل diginye soka قالت النملة diginye kiseko يا أيها النمل ya diginye ادخلوا ai مساكنكم daga sokon naula لا يأتمنكم Suleiman ni kana na munyu munyu وجنوده anaga kelege don وهم ka suru ulu لا يشعرون utadon فتبسم Suleiman yele miseninge ضاحكا yele bai wanda bi mongo yele chogoy ni mabo ko yele chogoy من قولها amunyuna kamini diginye nga kumala وقال ayame وقال Suleiman ko ربي yani ma أوزعني ekanne la dunia أشكر nga barikada نعمتك ikan nema la التي nema mi أنعمت ne yo nema علي lega وعلى alhamdulillah والدي ani nam wala walday نعم ani mbagama filaga وأن أعمل صالحا ani nga bara ɲumange ترضى ne bi jiŋo bara ima وأدخلني ikan dɔn برحمتك ika hinɛ la في عبادك n'i ka hinɛ i ka jɔnw na n'o ye الصالحين jɔn ɲumanw ye وتفقد الطير Sulemani a ye ndigiɲɛ in kɛlen ka nin kuma fɔ dɔsɛndigiɲɛ in ye Sulemani ka dawula n'a ka bonya a kɛlen ko ye a nana ka tɔrɔ ndigiɲɛw ma a ko wa ko a ye don so kɔnɔ n'a ma don so kɔnɔ ni ninnu nana u bɛna aw dusukun bɛ munumunu diɲɛ kanu bɛna fanga sɔrɔ aw bolo a bɛ ɲinɛ a ka kɔfili kɔ walima ayiwa u bɛna taama aw kan yɛrɛ k'aw farikolo bɛɛ lajɛlen munumunu jama ka ca Sulemani ko a ma ko yala e ye nin fɔ ka da mun kan a ko n k'an bɛ dusukun ka munumunu de ma yɛrɛ b'a dɔn o y'a jira ten nɔ a ye ndomɔnoden kelen ta ka na di Sulemani ma Sulemani ko ko yala nin bɛ mun ɲa ne ye a ko a bɛ min ɲa e ye ne ma na n'a ye o kama ne nana n'a ye de nin de se bɛ ne ye maa bɛ fɛn di n'i ka se hakɛ de ye n'o tɛ i b'a di min ma o ka bonya hakɛ n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ fɛn di Ala ma ni Ala ka bonya hakɛ de ye hali n'a ye diɲɛ bɛ di Ala ma ka dɔgɔ a la o naam وتفقد الطير Sulemani jiginna a ka jiginyɔrɔ la فقال a kumana a ye laada la n'a jiginna yɔrɔ min o bɛ sin ka ji kɔnɔ bɛ sin ka ji yɔrɔ jira a la n'a ye ji yɔrɔ ye tuma min o kumana sɛtani ni jinɛw bɛ sin ka kɔlɔn sen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a bila ji la k'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'aw magoya ji t'a la a n'a ka dagaw n'a ka minɛn bɛɛ de tun bɛ yaala a ka a kunkan minɛnw dafalen don fɛn bɛɛ tun b'a bolo baarakɛlaw caman bɛɛ n'i ka baara mɛ kɔnɔ kɔni ka baara ye ji yɔrɔ jirali de ye naam o tɛ fɛ ka da tɛ dɛ a ye kɔnɔw sɛgɛsɛgɛ a ye kɔnɔw ɲini فقال a ye kɔnɔ cɛlafile tafakudu de ka fɛn cɛfile ko k'a lajɛ ni nin bɛ i bɛ nin de naam fɛ la Sulemani ko مالي mun de bɛ n ye لا الهدهد nin tɛ wuduwudu kɔnɔ ye أم كان ɲani kɔnɔ ni ne t'ale la dɛ wala ale kɛra de الغائبين tungalamaw dɔ ye وأصبنهم n bɛna yan ka taa عذابا yan katali la شديدا min ka gɛlɛn وأصبنهم wala n b'a kantigɛ ɲɛ kelen ye أو لا يأتيني wala a bɛna n ma بسلطان ni dalu ye min bangalen don فمكث bari ne ka ciden y'ale ye ale taara yɔrɔ la ka sɔrɔ ne ma ci a taara kun min na a bɛna fɔ n ye n'a ma kuma jɔlen fɔ dɔrɔn n b'a faga walima n b'a tɔɔrɔ ka kamaw tigɛ tigɛ naam فمكث huduhudu kɔnɔ mɛnna غير بعيد nka mɛ ni ba jan tɛ ten nɔ فقال a ko أحطت ne lamɛnle kɛra ni fɛn ye لم تهد ne ma lamɛnle kɛ n'o ye وجئتك dɔnni na ne ye fɛn dɔ ye i m'o dɔn dɛ i ni ka dɔnniya ba in bɛ n ye fɛn ye i m'o ye dɛ sabu ale kɛlen k'i pan ko a b'a ɲɛ da diɲɛ bɛɛ kan ale ɲɛ taara jɔ etasi dɔ la yɔrɔ dɔ la nka yɔrɔ ka jan a ko nin ye etasi de ye dɛ a y'i pan ka tɔrɔ etasi ma a y'a sɔrɔ jaja a ɲɔgɔnna hududu dɔ fana y'i pan o fana bɛna ko ɲɛɲini na u bɛnna a ko nin ye yɔrɔ ɲuman ye a ko nin tɛ a masa ko diɲɛ bɛɛ tɛ nin dɔn ko nin ye balakisi ka yɔrɔ dɔ ye yamani yan nɔ a ko ne ye Sulemani ka kɔrɔ de ye ne de bɛ ji jira sɛbɛn ko Sulemani ye jɔnni ko Sulemani ko i mɔgɔ tɔgɔ mɛn ko bɛɛ bɛ Sulemani a ko ne ma Sulemani tɔgɔ a ko na a kalan ne ka masamuso in lajɛ fɔlɔ hali n'a y'a sɔrɔ Sulemani dawula b'a la ne ka masamuso in ka dawula b'a ɲɛ u taara ka taa lajɛ a kabakoyara a mɛnna o de la a sɔrɔla ka na
mara Suleiman kun ye décision min ta kama a commencera a b'a a minɛna kunkolo ka fɔ dugu ma mais kɔnɔ nana ka prévu kɔnɔ ɲɛmɔgɔ a kun y'o de bila ko ka kun bɛ ka na o y'a gɛn ka na nam nani ma ka bɔ Saba yɔrɔ la ni kibaruya ye ni o danganiyalen dɔ a fɔ ne ma ko jinas walakin awrtan saba'in naba'in nam inni ne muso dɔ sɔrɔ o muso in b'u mara u ye muso in sɔn kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na ni maa mago b'o la ni faama mago b'o la pale b'a bolo pale in ka bon de a ka bon a ka jan ne ye muso in sɔrɔ a n'a ka mɔgɔw o bɛ sujudi bi tile n'a ma kɛ Alahu Taala ye Seytaane ye masirili kɛ u ye u ka baaraw la a y'u bali ka bɔ sira jɛlen ma olu u ti kana u na kɔle ka sujudi bi Ala ye Ala min n'a bɛ dogolenw labɔ sankolow la ani dugumakolo la a bɛ fɛn dɔn n'a b'o dogo ani fɛn min n'a b'o banga Ala don ma tiɲɛ batuma foyi tɛ fo ale Ala in de larɛsi daba ma don n'o ka bɔn Allahu akbar Allahu akbar an ka se ka sali bismillah Allahu Taala la ilaha tiɲɛ batuma si tɛ illa huwa ko Alahu de rabbul arshi larɛsi tigi don azim an man de fɔ sisan n'a ma to ka segin a kan an kana na sujudi kɛ tuguni dɛ naam ala Suleiman ko hududu ma sananzuru an bɛ filɛli kɛ yali ye tiɲɛ fɔ wa am kunta walima e kɛra nkalontigɛlaw dɔ ye taga bi kitabi ni n ka kitabu ye hadha ni kitabu in falqihi daga i ka kɛra kitabu jumɛn in dɔ min Abdullahi Suleiman bun Dawuda ila Balaqisa malikati Saba bismillahi rahmani rahim assalamu ala man ittaba al-huda amma ba'd فلا تعلوا علي واتوني مسلمين اي تامبوسكا كدانرو ككسد مندولا نام ام سوره النمل ايام بي سباني كلنا نام ايغا كيرون اليهم كدرو ما كتابو دوما ثم كسغين تولى egi yelema kabuma iga fulelike mun fendo nubuna osagima ubina sondewa ubina bina bande qalati me hududu qalatiri aw ko kera chowala china na kana dama nana soro akadaw tugulendo fenetri mi mbani tleche ayi joeno hakili jola fetma mi alitre che kero godram alitre daile a nam qalade balaqisugo ya nga komini india ega donne yi kitabu kerun kanamma kitabu nyuma bado sababora ma bado yorola adan nurulen no tambon sigilen baga ka nyuma yanyode ega do akono na fe kitabu abora Suleiman de yoro ega do gavo akono na fe aderse de ko abora Suleiman yoro nga korona fe bismillah ni sizina la toy ina la bole masado ina gerengerne masado aga na korda nega ay nanema selamo bismillah to binu nana ulnana qur'an suranda minawdila nga nim bismillahir rahmanir rahim ngoni nimye ayan da falende suratul naml kono yanno nam
a ko a ye na masilamɛw ye kala de Balakisu ko ya jama a ye n kunnafoni n ka ko la ne ma kɛ ko tigɛbaa ye f'aw de ka sariya ne f'a ka sariya n na ka fɔ n k'a kɛ tan i bɛ an kana kɛ tan jama ko maa kelen t'o jalatigɛ dɛ e tɛ ko foyi jalatigɛ n'a ma bɛn a kan u ko anw ye sew dunge se dungew ye ani kɛlɛ dungew ye min ka gɛlɛn nka ko ɲɛ kɔni o b'i ka taa e de ma filɛlikɛ mun fɛn do ni e bɛ ɲamarali kɛ n'o ye hakilila min b'i la i bɛ se k'o fɔ an ye an k'a faamu n'o tɛ kɔni an tɛ siran dɛ ayi an tɛ tamana an tɛ siran nka ni e ko min e de ye ɲɛmɔgɔ ye an bɛ baara kɛ n'o ye kala de Balakisu ko i k'a dɔn ko faamaw ni faamaw donna dugu kɔnɔ u bɛ dugu in tiɲɛ de u b'a dunkew la mɔgɔba kɛ maaniw ye o cogo in de la o ka zalika yafaluna u bɛ baara kɛ ten de ala yɛrɛ ko ten ko tiɲɛ don dɛ ko faamaw ka baara kɛ cogo ye o de ye o ye faamaw ka baara kɛ cogo ye de nam ne ciribaga de ye kanu ma ni sɔnnifɛn ye filɛlikɛla de ye ɲɛ ni fɛn min ye ni n ka cidenw bɛna segin n'o ye tuma min ni Suleymanu nam ja Suleymana tuma min n'a nana Suleymana ma ciden nana ni sɔnnifɛn Suleymana ma a n'a ka jama bɛ ɲɔgɔn fɛ kala Suleymanu ko yala aw bɛ ne ji di wa ni nafolo ye fɛn min ne ala y'o di ne ma o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn kan ne ala y'o di aw ma nam ka tɛmɛ fɛn kan ni ala y'o di aw ma a ye min di anw ma awa i k'a dɔn k'a fɔ ko o ka fisa ni ala ye fɛn min di ne ma o ka fisa ni fɛn ni ala y'o di aw ma a bila aw an kana hilalikɛ kɔnɔ an da a ko bɛ n'u ka kɔnɔ ko a na faamu n'u bɛ n'u ka kɔnɔ ko a na faamu a ka n'o degun aw degun a ma tiri an da mikoro bani kɛrɛfɛ bakulu bani kɛrɛfɛ nam abla aw bi ka jama de n'a ka sɔnnifɛn ye segin gaduruma aminuma ni kɛlɛkɛdenw ye kun bɛ cogo tɛ u ye n'a ye an bɛn'u labɔ ka bɔ dugu in na o dɔgɔyalen k'a sɔrɔ olu kun ma dɔgɔyalen dɔn Suleymanu ko ya jamakulu aw jumɛn dɔ n'o bɛ na ne ma ni Balakisi ka pale ka gonunu ye yan'u yɛrɛw kana silamɛw ye dafalen ko kabini jinɛw la ne bɛna i ma n'a ye kabla an ka gonunu ye yanni i ka wuli ka bɔ i jɔyɔrɔ in na yanni i ka bɔ yan ne bɛna n'a ye ne seba de ye o kan danaya ye ɲɛ kan ne bɛ taa n b'a ta ka na sisan awɔ yanni midi cɛ 8 heures yanni midi n b'a ta ka na sisan ne bɛ so la anw ka laada n'a ye fɛn ɲɛ n fɛ yan n b'a tiɲɛ mɛ n da tiɲɛ n'a ɲuman bɛ na
nam على الذي mɔgɔ ko عنده علم ni dɔnni b'o tigilama yɔrɔ من الكتاب kabini kitabu dɔnni na أنا ne آتيك ne bɛ na e ma به n'a ye قبل أن ka ko ninnu ye يرتد طرفك yanni ɲɛ ka segin إليك ka n'i ma فلما yanni k'i ɲɛ kɔmi ne bɛ na n'a ye ne b'a ko ko ye ni mun ye lasirari dɔnni a tɛ nin ye de yanni a ka jaabi di ye a ko a tɛ nin ye de a sɔrɔ a nana o kɛra ni mun ye lasirari gundo ayiwa فلما nin yɔrɔ la sa nin yɔrɔ la sa ko bɛ yen de a bɛ kow bɛ yen nɔ kunu a bɛ yen ni bi ni sariya ka dɔnni jɛ in tɛ kelen ye dɛ ayi nin ye dɔnni wɛrɛ de ye ala b'a di mɔgɔ ma n'a ye min ka n'a ye an y'a fɔ aw ye tuma min ni an ko ala tɔgɔ 99 an ko o tɛ ala tɔgɔ bɛ o tɛ ala tɔgɔ bɛ tɔgɔ min yɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ o ka ca n'o ye an ko ala kira ko ala b'i deli ni tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'i ye maa ladɔnniya o tɔgɔ in na walima ni i yɛrɛ y'i yɛrɛ sugandi n'o tɔgɔ ye o b'a yɛrɛ ko gundo bɛ yen bon o gundo ninnu de ni maa min bɛ o dɔn ha ala bɛ ko kɛ o tigi bolo kan dɛ o bɛ kabako ko maaw bɛ kɛɲɛ ka ko min kɛ i b'a ye o tigilamɔgɔ b'a kɛ nka a b'a kɛ ni mun ye ala ka sebaya voilà lasirali bɛ yen dɔnni de dɛsɛra an na sisan i y'a faamu an bɛ ka wuli ka bin moriw kan n'an b'a fɔ mori ganani de an b'a fɔ a dɔnna ta fɔlɔ ta ni ko a bɛ ganani ko mori ganani o man ka digi morikɛ la o man ka digi awɔ a tiɲɛw bɛ yen nkalontigɛlaw de y'u tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛw bɛ yen a wulibaliw bɛ yen k'a ta kunu ka na bila fo bi nka nkalontigɛlaw y'u tɔgɔ tiɲɛ dɛ ni min gamana ganna walima ni min ye commerçant ninnu kɛ n'a gɛlɛyara u bolo dɔrɔn an y'a dɔw yɛrɛ ye commerçant kɔrɔw don baara ma ɲɛ u bolo u mɔgɔ fila bɛnna kan kelen ko bɔn k'an k'a lajɛ an ka don moriya la kelen ye fini ɲuman kelen ɲini ka don so kɔnɔ jalamugu birilen bɛ kunkolo la o tɛ dayɛlɛ kɔlɔsi tɛ bila i y'a faamu bon nin bɛ ka mɔgɔw ɲini ka na d'a ma ala baara tiɲɛna sa e tɛ fɛn dɔn a kalan t'i la a dɔnni t'i la i ma lamɔ a la yɛrɛ o ye détournement de bon ni o dugu falen bɛ nin damandaw de la voilà dugu falen bɛ nin damandaw de la n'i ko i b'u lapasa dɔrɔn ayi i ye baara jugu kɛ a tɛ se ka marché quoi k'a fɔ k'i bɛ moriw dɛmɛ ayi parce que u y'a tiɲɛ kojugu awɔ n'i ye arajo dayɛlɛ i b'a fɔ ala yɛrɛ tɛ yen bilen ne de bɛ nin kɛ n b'a don tan n b'a a bɛ nkalon o tɛ bana tɛ se foyi la n'o tɛ a ɲumanw bɛ yen voilà an kana a bɛɛ misiri bere kelen a ɲumanw bɛ yen dɔw bɛ yen n'u ko ala ma min a tɛ wuli Sheikh Abdul Qadir Jilani belebele Tuba an ka karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u yɛrɛw tɔgɔ dalen t'a la u faw tɔgɔ dalen b'a la hali ni a y'a sɔrɔ bi n'u tɛ a sira ninnu kan bilen hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ sira ninnu nɛni u bɛ sira ninnu bɔda la bi u faw balola a kan u faw tɔgɔ dalen bɛ a karamɔgɔ kɛ na Abdul Qadir Sheikh Abdul Qadir Jilani u b'a fɔ ale ma ko Ghaus voilà Ghaus bon kalanden minnu bɛ u n'a damandenw wele u t'a wele ko ala dɔn mɔgɔ ma faamu de olu ka dɔɔnin na quoi ala kelen bɛ ka sɔnni dɔ kalifa a ma a bɛ se ka kɛ sababu ye olu ni ala cɛ donc u b'o wele n'o sira de ye quoi o dɔrɔn de don
mais a preuve caman ba den de b'u bolo ne mako ɲana u mako ɲana a la a caman ba a tɛ jate de o de kosɔn o b'u wele mais comme anw bɛ bama min kan an y'a fɔ aw ye an ko a ka ala wele o de ka di anw ye ni ko y'i sɔrɔ i talonnɔ i fɛnna i k'a fɔ ya Allah an bɛ mɔgɔw la sugu bila o de kan o de ka ɲi o de ka ɲi an bɛ tɛmɛ n'an ka kuma ye Sheikh Abdul Qadir Jilani a ko amri bi amrillahi in qultu kun yakun a ko ale ka ko ala kelen bɛ ka bonya dɔ d'ale ma ni ala ko kun fayakun ko ne ale fana ko kun fayakun mais o kɔrɔ de ko ale yɛrɛ bise de o kɔrɔ de ko ala sɔnna ale ye ni ale ko ala ka min kɛ ala b'o kɛ ni maa min b'a ka siraw dɔn a tiɲɛ o yɛrɛ yɛrɛ quoi ni ye nkalon bɔ a la don dɔ la dɔ y'a den d'a ma lamɔni na a ko o den ma ko kana sen sogo dun la ka lamɔni kɔnɔ taribiya kɔnɔna na ko a kana sen sogo dun bon musokɔrɔba in nana bɔ a den ye a nana bɔ den n'a karamɔgɔ ye quoi kana sɔrɔ den kelen bɛ ka minɛn daminɛ karamɔgɔ bɛ ka sen sogo dun den bolo kɔni fila dalen bɛ minɛn da la karamɔgɔ bɛ k'a dun o tilalen sen sogo dun na a ko karamɔgɔ yanni ne ka se ma ni n den ye baro kɛ a ko baro kɔnɔna na ne ko yala y'i bali mun ni mun na wala a ye mun ni mun d'i ma a ko e ko a ma ko a kana sen sogo dun ɔ ne ɲɛ b'a la i yɛrɛ bɛ ka sen sogo dun k'i fa la a ko ko n kɔnɔ a tilala a ko kus sen panna ka taa sen ɲɛnamara ka kasi ka taa a sen wulila a ko ni den sera ka nin kɛ don min a ka sen sogo dun ka fa la mais ne nin n'a ɲɔgɔnna fɔ a bɛ bonya dɔw hakili ma k'a sɔrɔ ala ye karama dɔ di u ma a ka bon hakili yɛrɛ ma quoi parce que anw t'a domaine kɔnɔ an tɛ se k'a dɔn quoi an tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ka su wuli ala ka maaba ye o camanba den kɛra su o caman de kɛra aw a dɔw bɛ yen jugu den bɛ sa u bolo walima fɛn dɔ bɛ k'u bolo vraiment ni a ma wuli yɛrɛ moyen t'a la a b'a ala de la a bɛ wuli ka taa ka ci la o ɲɔgɔn kɛra ala kɛra ɲina sallallahu alaihi wasallam kira ka sahaba muso don muso kɔrɔ don den kelen pewu de tun b'a bolo o de tun jɛlen bɛ n'a ka ko bɛɛ lajɛlen ye den nana ka na fatu a teriw de bɔra dugu kɔnɔ ka na lajɛ ka sɔrɔ a fatura ni bɔra olu yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ bon olu ko nin bɛ kɛ cogo di k'a fatura bon o ko yala an bɛ nin fɔ ba ye cogo di u nana ka na sigi ba kɔnɔ ko ni ala ye fɛn min kɛ k'o de ka ɲi ko ala ka latigɛ de dɔn a ko ala ye mun kɛ n'o ka ɲi ko komi den ko ne den cogo di a ko a so ma yɛlɛmana dɛ ko ne den ka fatu a ko ayi a ye fatiha ta ko ala ne ye n sigiyɔrɔ bila e ala in de kama yalasa i na n kisi gɛlɛyaw ma diɲɛ ni lahara den kelen de bɛ ne bolo a de bɛ n balo ne ɲɛ tɛ ko la ale de jɔlen bɛ ne ka ko bɛɛ ye ne ye o minɛ ne ladun ala n b'a ɲini f'i kana ni ɲɔgɔnna gɛlɛya bila n kan ka diɲɛlatigɛ la den goloya ka wuli ko la mun kɛra o ko a ɲɛ ma jɔ ko basi ma kɛ a ko dumuni sigi dayɛlɛ a y'a ɲininka dumuni kɛ a ko a teriw ma ko u kana u ka dumuni kɛ teriw ni teri ye den ni su in de ani teri ninnu ye dumuni kɛ ka fa a wulila k'u bilasira ale yɛrɛ m'a dɔn min yɛrɛ kɛra o kɛra kira ka waati la sallallahu alaihi wa sallam voilà mais a bɛ olu bɛ kɛ ni ala ka kɛrɛnkɛrɛnnen ye ala ka karama ani lasirali fana b'a kɛ a jɛlen yɛrɛ fana koyi hali a nɔgɔlen tɛ voilà n'an ko an bɛ don o masala kɔnɔ a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma mais a bɛ yen a ɲuman bɛ yen a bɛ yen kunun a bɛ yen bi kira ka manto na a bɛ yen naam falamma tuma min
dangala go ko ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram dogo ha ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram ko odi nanana ya hayyu numbi da mina min gono mina unde tikelen de no de ga ya hayyu ti fonyanna atina de tega ya hayyu wallahi atina bodo ya ilma ke abarani kan ko ahaya sharahiya ay ka to nyami ka tafi o te foyi na bola ya hayyu ya qayyum an ahaya sharahiya begele arabu kan abarani kan abeda magan alabu ota nye alaka soni dodo abadi do de mak wala alaka soni dodo abadi do de bete no de nigi biara kiba to nyine ibi sibe ban etasro ibi pa to minungunolu atigu ba keno to yere de bismillah walamma tumami ni ay pale mustaqirran asabatile ayoro qala Suleiman go hadha kanani ninyetano min fadli rabbi obewlene magaf sondiade yabul waliya yala sa nan korobo ashkuru yala me barka dawa ama kufuru wala me kafriya wa man momi shakara no e barka da inna ma yashkuru obe barka da li de nafsihi ayere de wa man momi kafara no fisiringalila inna rabbi igado gonnemma waliyun kari badu masanyumando qala ako nakiru arsha ayaka pale bayelema ay nanzura amba fle tahtadi yala bi kanawa takun wala bi ke mawdoye melum tikanda amma tumami na ukwama hakala arshi yale ka pale bi tandewa qalati ako ka'annahu abi gomina pale huwa aleredo nabi gomina ni ya erede kana huwa abi gomina ni ya erede nam udina lilma hakili niye ayin ngali nke aba fika ga hakili bonya de dongwa mais ayasaro ma hakili ma bado bari ngali kera to mi jabu dira to dira ama fako ahada arshuki de akode ko ahakaza arshuki ago nam hakaza arshi wa ka annahu huwa ko ngorode hakaza arshi wa ka annahu huwa ko liga pale bi tandewa akwa bi abi tango ni kote abi kuma ayredo Suleiman ya donga mo hakilima nam ina lilma ye don Suleiman ya barka da alai agon a hakilika bo chindo agon ga ye don di an Suleiman uma min qabliha agon balagi sinye an gera muslimina. Selamo de ne fanga gundo fanga gumba bulu bonya gumba bulu dawla gumba bulu doni gumbala nga ame barka da alai sabu nga don ga buatai anya kon Suleiman musaddaha ma fenya bali na gungera na bo batu na magina alai innaha igado ko ale kanat akira min qawmin mauye kafirin anu kafiru ila uko laha ama udkhuli salat ekadon asariha bazela pe gwa enfin songaso wi sominjo ka vitri da aduguma ka jibla koro mana ni jibla vitri koro abike maw nyana ko awa jirere do nam falamma tumami nae aye asbatu aya bisigiya jadan ko fendu ne do wa kashabati asine nga finiche taba gelengele mo ayasuru kunya fo ko jina de ne do ko musin ko afa jina e wala fangele jina e o odi ko son aya kanu aba ka anyela bo qala ube bazene min la ka jego bilala wala odi sarwi nam qala
ako إنه igado gafo yoron صرع bazedo مرة anuguledo من kamin قوارير verila قالت veri dalemba kan ale kun ta do ko veri don ale kun yana ko abe jide ji kun ba jukoro de ngam veri de be ji sanfe قالت qala de balaghi sugo ربي yani ma إني igado gonne ظلمت ne نفسي nyere kun to ni itana batulide de وأسلمت ya ala bi se ka fanga di ma abatuli bama Suleiman ka fanga fule ka bonya tanu ne silamera ka fara Suleiman ga لله nye nyere de alama رب ala ni dan العالمين jonda ba mai ولقد أرسلنا صالحا wallahi ba da min saluci إلى ثمود kata samuda kauma balma do أن an gode اعبدوا الله an yi kisa tele ha me gateli ko san an temna beka nam اعبدوا الله an gode ubudullah ayala kelembatu فإذا هم itala sorolu فريقان jamakulu filadu يختصمون bala ka kele قال ako يا قوم yanga maun لما mun de koson تستعجلون naw bi kordo بالسيئات ni jumai قبل ka ko juman الحسنة na linye لولا abi تستغفرون Allah ko la الله zaba kana arjana dumbe laula tastaghfiruna Allah na kulika ala da ya fadeli لعلكم adolaw turhamuna wa nawina قالوا ko خيرنا an tere lade بك ne iye kamini na iga tere man amma ya rasulu anna an tere jugera ni moye معك no fara lembiga ako طائركم aw ko tere عند الله aw ala de yoro بل abla أنتم aw قوم aw ye mode o baw jarabi وكانت تسع عذرات ma kono ndogera في المدينة samuda dugula يفسدون olu be cheninge في الأرض dugolola ولا يصلحون tinyaninge قالوا ugo تقاسموا ay kali بالله nyalaye لنبيتنهم Allah mi chuga وأهله amba ambe chuanga sufe nam amba sufe wuli ana dungeo ثم yasangi نقول amba fo لوليه aga jolitigi ما شهدنا amma hadari koye nam adungeo ka sayala amma hadari adunge ka sayala mana ambe tama boloda وإنا ya fam ma koronto ngode kolu be tama boloda ba fo ku fasira kuma nu tara suru dlama bisek ngana kana faga diga suru ka buli ka tatuguni ko ni ngoy ma on soro dugo no de wa inna لصادق wallahi chen falawe مكروا yuga dabali o dabali la مكرا dabali jugula ومكرنا amfana yusara مكرا sara lilla dabali la وهم ala la ulu يشعرون udadon فانظر e ka fulelike كيف chogomi كان عاقبة nuga dabali la المكرين bangeroye إنا anw دمرناهم anu halagi وقومهم nuga mogo أجمعين. o bɛɛ lajɛlen فتلك بيوتهم fili u ka sow ye خاوية sonu langolalen do بما ni fɛn sabu ye n'u ye dɔɔnin kɛ i ka الآية dɔ tasili bɛ o fɔlen in na لقوم maaw ye yalamuna minnu b'an ka se dɔn وأنجينا an ye الذين mɔgɔw kisi maa minnu limaniyara n'u كانوا kɛra u bɛ siran filankafɛn ye ولوطا ani e ka lutu fana ko fɔ tuma min قال ni lutu kɔ a ka mɔgɔw ma أتأتون yala aw de الفاحشة bɛna ko cɛjuguman wa وأنتم k'a sɔrɔ aw تبصرون a bɛ ɲɔgɔn ye أئنكم a yala aw لتأتون aw الرجال bɛna cɛw dɛmɛ wa damu la من دون n'a ma kɛ النساء ni musow ye a bila أنتم aw قوم aw ye mɔgɔw de a bɛ fili فما كان جواب قومه foyi ma kɛ a ka mɔgɔw ka jaabu ye إلا أن fo ninnu de u قالوا ko أخرجوا آل لوط a ye lutu dunkew labɔ من قريتكم ka bɔ a ka dugu la sabu olu maaw dɔ u bɛ يتطهرون sinali ɲini وأنجيناه an y'a kisi a n'a dunkew إلا امرأته fo a muso an قدرناها y'o jate mina غابرين tobagaw dɔ ye وأمطرنا مطرا an ye farasanji jigin عليهم u kan وساء مطر المنذرين babalimɔgɔw ka sanji tiɲɛna de قل mama lamine ka fuma الحمد tanu bɛ لله Allahu ye والسلام kisi bɛ على ala ka عباده jɔnw kan jɔn minnu اصطفى ne ala olu sugandi
sugandi الله yala ala خير ala de ka fisa wa ما wala fɛn de ka fisa يشركون n'a bɛ ala filan ka fiyewu la أمن yala mɔgɔ min خلق السماوات wala masa min ye sankolow da والأرض ani dugumakolo وظلم a ye ji jigin لكم aw ye ka bɔ sanfɛ وأنبتنا an ye هدايا nakɔ funti an ye nakɔ falen في n'a ye ذات بهجة o ye tiɲɛ dun kɛ ما كان a man kan aw ye أن تنبتوا a شجرها ma kɛ aw y'a ka jiri falen de أإله yala batufɛn bɛ tiɲɛ kan ka fara Alahu Taala kan a bila olu maaw do u bɛ jɛngɛ ka batu ɲɛsin fan wɛrɛ ma min ni Ala tɛ kelen ye o dun tɛ kɛ dɛ أمن yala masa min ye o n'a ye dugumakolo kɛ sabati yɔrɔ ye a ye kɔfɔlɔn kɛ o kɔnɔna na وجعل a رواسي ye kolo sabatilenw kɛ a ye dancɛ kɛ بين البحرين baji fila ni ɲɔgɔn cɛ ji duman ani kɔgɔmaji yala batufɛn bɛ wa ka fara Ala kan n'o ka yamaruyakanw bɛ batu a kɛ kana kɛ ayi nam a bila usɔn caman u ti tawhidi dɔn dɛ أمن yala masa min يجيب المضطر n'a bɛ gɛlɛya to jaabi إذا دعاه kamanaganto jaabi ida da'ahu ni y'a wele Ala de ye kamanagan masa ye as-samad Ala de ye kamanagan masa ye ne ma nin tɔgɔ in faamu i b'a fɔ k'i b'a lagosi tiɲɛ don dɛ n'i kamanaganna i bɛ masa kelen pe min wele n'o bɛ se ka jɔ i ka kamanagan kɔrɔ o ye Ala de ye a bɛ gɛlɛman wuli a bɛ aw kɛ dugukolo ka nɔrɔbilaw ye ya Ala batufɛn bɛ wa ka fara Ala kan قليلا ما taasili ka wajuli minɛ ka dɔgɔ ye n'a bɔ wajuli minɛ أمن yala masa min n'a bɛ aw kanda ظلمات البر gwelengana dibiw la والبحر ani baji kɔnɔna dugubiw la ومن ani masa min يرسل n'a الرياح bɛ fiɲɛw ci yɛrɛkɛbagaw ye a ka hinɛ ɲɛkɔrɔla la ya Ala batufɛn bɛ wa ka fara Ala kan Ala ka se kɔrɔtalen do ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma n'o b'o fara Ala kan أمن ya Ala masa min n'a bɛ dali fɔlɔ densow la ثم ka segin n'a b'a lasegin fatuli kɔfɛ ومن ani masa min يرزقكم n'a y'aw gɛrɛsɛgɛ n'o bɛ aw gɛrɛsɛgɛ ka bɔ sanfɛ والأرض ani ka bɔ dugumakolo la ya Ala batufɛn bɛ wa ka fara Alahu Taala kan a f'u ma a y'a ka dalilu nati ni aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye o lamini k'a fɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen tɛ dɔnniyali kɛ danfɛn minnu bɛ sankolo la ani dugumakolo la malikaw adamadenw jinɛw o si tɛ ko dogolen dɔn a ko al-ghaiba ko dogolen na fo Allahu Ta'ala kelen pewu u t'a dɔn yɛrɛ waati min n'u b'u kunu o kumana al-ghaiba o ye jumɛn ye an y'a fɔ sen caman fɛn dɔ bɛ dogo ne la nka a tɛ dogo e la fɛn dɔ bɛ dogo anw na nka a tɛ dogo malikaw la wala a tɛ dogo jinɛw la voilà bon fɛn dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ dogo anw na nka a tɛ dogo malikaw la bon olu tɛ de Ala kan bɛ ghaibu min ma o bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ voilà an si tɛ min dɔn de Ala kan o de ma dɔw ko ayi ko ye kiyama de dɔw ko ayi ko ni Ala m'a laɲini min ka min dɔn ko i tɛ se ka dɔn o ye kɛnɛkan ko ye dɛ i kɛra kira ye o i kɛra malika ye o i kɛra maa wɛrɛ ye o ni Ala ma min ladɔnniya min na i tɛ se k'o dɔn dɛ abada donc o jati na Ala kelen pewu de bɛ ko dogolen dɔn tɔw bɛɛ lajɛlen y'a min dɔn a la o y'a dɔn tabaiya ni Ala ye min ladɔnniya min na dɔn min o b'o dɔn a bɛ ten de mankan banna quoi na n t'a dɔn n yɛrɛ ma la alimu ghaibin illa Allah walakin hunaka mu'allamu ghaib alimul ghaibi wa mu'allamul ghaibi wala alimul ghaib o ye min b'a dɔn a yɛrɛ ma o ye Allah ye mu'allamul ghaib o ye Ala bɛ min ladɔnniya la
y'a fɔ a ye n ko karama minnu ni Ala b'o kɛ waliju a ka waliyu ye ilmul ghaibi ka ko dogolen dɔw dɔn o y'a dɔ ye o camanba kelen kan ko dɔn bi tawatur f'i ka foyi t'a la mais ɛsɛ ka t'i ye nin k'a fɔ ko maa ɲuman bɛ ko dogolen don ka sin ka a kɛ quoi non o tɛ mais Ala b'a ladɔnniya ko dogolen dɔw la a bɛ fɔ ten de Ala bɛ a ladɔnniya ko dogolen dɔw la illa man irtada min rasulin hakaza min rasulin la hasra hunak don gele ko fɔlɔ ni a ye Ala ja a ka min ka min dɔ dɔn mɛ b'o dɔn inna kana fi ummati muhaddathun yakun fi ummati fa umaru minhum umaru la khata ala kara kuma nonu sallallahu alaihi wasallam nam bal abla idaraka ilmuhum nin dogole no yi khiyama ko yi folo mogo ni labana mogo bela jelenga doni kura nyogona la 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 idaraka ka ku nyogona do ya kala nyamay bal adraka fana bi nam idaraka ilmuhum kalandewnu karamo ka doni kura nyogona la ra ko inna abla olu bi sika de la anyi nga beti sika la de limana jonda lembala sigana mo de bisikala balla bla olo unyi fiale do kabama udu sukun ye fiale me kabama nam alasile amuyuna daraga ilmuhum e ugadonu kuranyo na ka do ugadonu ye nyon digi nyonya kwa aha beg abe ka mustawa kera kele kwa ne shita dum anga donu kura nyogona ge anga barambe mustawa kele de la nam mawgo ma minun kafiri ala lela nan gera buriye anam fau yala an ye bo fiyewa abadu yalla ido nina an yero anam fau ka gonununye ni make foye o ma folo ngaziri dagande mawla mine kafo aitama dugukolola aka filɛlikɛ cogo min ni junubu kɛlaw laban kɛraw ye kana dimi u koro e kana kɛ kɔrɔnna fɛn ye n'o b'o dabali dilan o b'a fɔ yala ni layidu in bɛna kɛ wagati jumɛn in de la n'aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye o lamini k'a fɔ a bɛ se ka bɛn a ka kɛ lele fɛn dɔ surunyana aw ma n'a bɛ ka koroto o koro e ma fasantiya dunke don mɔgɔw kan nka sahu sɔn caman o tɛ barika da Alahu ye e ma a bɛ fɛn dɔn ni u disiw b'o dogo ani fɛn min n'o bɛ o banga dogolen foyi tɛ sankolo la ani dugumakolo la fo a bɛ kitabu de la n'a bangalen don nin kuranna in a bɛ kalan kɛ Israɛla denw kan fɛn sɔn caman na olu n'o bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kan o la i k'a dɔn kuranna in kana dɔn ka bɔ fili ma ani hinɛ don limaniya jɔnw ye e ma a bɛ kiiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka tilenya ye Alahu Ta'ala ye ale de ye se masa ye ale de ye dɔnnikɛla ye e k'i jigi da Alahu kan bari e bɛ tiɲɛ de kan min bangalen don e ma lamini i tɛ su lamini kɛ i tɛ tulogerenw lamini kɛ weleli la tuma minnu yɛlɛmana kodɔnbagaw ye mana lamini min o nafa kan b'o de ma n'o tɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'i jɔ Badiri su da la Badiri su minnu tun bɛ kɔlɔn kɔnɔ n'o ye kafiri su ninnu ye a y'u wele maaw ko a ma ko Umaru b'a min k'aw t'a min ka tɛmɛ kan koyi nam e ma kɛ ni fiɲɛ t'o kanani b'a ye
كابوكا فيلما إتماسي لامنيجي فمغمي نبلي مانيا نانغا قرانا عيوي على نما علو سلام ودو نيانغا كما واجب يرى مكان أمي بغان لابو ويه كامين دوغلو لا وبي أكما يونا بسلام كافر دونغا منيونا بغان كبكو إلى نكسبي أبنا جين لابان ما بيلي مناني فهم نيكو جين لابان كوبنا بغان يدوي نم إكادو ماو مو كيرا وتيدنغنيا نانغا عيوي nam eka don tasi nam be dala jelige kamini mantom be la jelena jama kulula kamini mogola ma minhum ben galontiya nanga ayawi alala maulu ubu faranyonga futuma minuna na ay allah taala kuma yala awi nega nabi ma galontiya min jiran ne ga ayawe audu mala melege ni aya nunye donina wala mun vendo na ukera na bo bara ya ngata kuma wajibira uga ni vensabuye nuyen donyo ninge ala hala maulu utekma yala uluma aywa kafan anyi suge yala sauna sabati ala anikle yeli gelay egado dalu chaman banga sega ofole inna mawye minum beli maria egado ndasi domin be felige burula dan vembe la jelen srana dan vem minum be sangulula ane dan vembe la jele minum be dugma golula بمعمي نالا يوكانو جبريل ميكال إسرافيل ملك الموت نعم سنشهد سو وكلهم كلهم كله أبي على نباوي دكما دعاء ماجي باوي وماجي لنا من علامة نعم إبه كلوه إبه كلون نم بسقيا عصبات ليلو كاسرو كلون أبي كبولي كباسم بولي شغلا على كبارلا الله مي نافهم بلا جلني إكادو على دون جلادو نفني أبو بارا ولا أبو بارا مغمي نو نانا نيجماني هيرا بوتكي كدما قال لا إله إلا الله فوقلي مراجبي ديما مينغا چانا يكسب مينغا جاكسب على هلا أولو نابغا نوني نام باسكي باو لمن يباوي كابو دونغا سرانجلما مغمي نو نانا نيجماني ولو نيداو بيري تسمالا أبلا يلو باو سراوا ففيمي يلو باو سرا ففين دلا ناوغيرا نابو بالا يلي نعمريادي نندوغي ما باتو مامي حرامها na edugi haramu ya gage hurumiye joliti wala adama denga gasiti farasala matin dunyala wala hu kullu shay'in fi mila jalbi allah wini nyamariya gage silama udoye aninga qur'ane kala momi ni okanana wajila ma bi kanade ayre momi ni ofilila egafuma ne be oli bagali baudode afu tanumbe Allahi ala bina jiralik ya ula agase baya dalula abinu don emma make minambaye kabo femma nubo bara